Ambalima bamanankan meno maliko na ni maliko kanga folini wali mando obi kata o kelengele na bela jeli mafu yan fo sigorola ka fo nyana ko bisimila ka bi bamanankan kuna foni sorole on keneka mimi na wala li chamanke awiye maliki barew ani jien fan were kibarew la bara bulu dali mibe mali jamana ma nyema bulu kanyeshi bamanganci ya wali ani dansago waliyo ulu keleli ani ukumbeli barawma o baraw nundo na maiva palasi kono nana o nyogon kumbe soba kono nana bara mini abena na nundo awaliyali obena talike samba fla ani santan shegin katabla samba fla ani muganila kene nyemoya kumbe minisiri nyema sumelu be maiga bulu nga asira kanu na bla kenenka ni sorasia ani sorasikoro ka minisiri di akera ka bentarata doma amdalai asi konona na Bamako Abdul Karim Sako anaka jatala sedu nyari ulude kumbe Sheriff la jabarani sotogola walasa ka bamanci wale kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ bamanci wale minnu dɔw kɛmɛ k'o ta k'o kɛ diinɛ baara dɔw ye i n'a fɔ ka taa bɛn adamaden ka bɔn'a nin na k'o ye diinɛ baara ye o wale jugu n'o hakilina jugu ka se k'o kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ n'a bɛ fɔ ma nansarakan na ko politique nationale de prévention et de lutte contre l'extrémisme violent k'u kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ n'a kɛmɛ ka dan sago adamadenw ka ɲɛnamaya na bi ni kɛnɛ in sigira k'o baaraw daminɛ o kɛra jamana minisiri fɛ min n'a bɛ fɔ ma ko ministre de la défense et des anciens combattants ani ministre min ɲɛsinnen o diinɛ koɲaw ma fo ka taa se diɲɛ tɔnba Nations Unies olu ka dɛmɛbolo min bɛ jamana kɔnɔ n'o ye MINUSMA ye ka taa se o ɲɛmaaw ma laɲini min b'a la o de ye k'a fɔ ka se ka nin hakilina kolon n'u ko ka bɔ adamadenw kun na hakilina min ni laɲini foyi t'a la dɔrɔn ka adamadenw bɔnɛ o nin na ani ka dan sago adamadenw na u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o baaraw tɛ se ka sabati abada fo bɛɛ de k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni ka hakilinaw kɛ kelen ye. Bon nisɔnjalen don an wasalen don ni politique nationale n'a sera ka kɛ a kɛcogo la a bɛ se ka ni lafiya ye. Politique nationale ni taara a mɛnna a élaboration na an participera la bi ye a lancement de pour que a ka se ka baara a baaracogo la hakilina ni fɛɛrɛ minnu kan ka boloda jamana fɛ dansago wale minnu bɛ diinɛ tɔgɔ la fɛn finma min don bɛ nɔnɔ kɛnɛ na diinɛ ka sɔrɔ ale diinɛ tɛ ɲɔgɔn sira la o tuma na o ko bɛ se ka walawala ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min a dansago bɛ se ka kɛlɛ a kɛlɛ cogo la cogo min ka diinɛ to a ka danbe a n'a ka birifini kɔnɔna na nka tuma dɔw ko ninnu bɛ taa ɲami ɲɔgɔn na yɔrɔ dɔw la ni politiki tɛ min b'a fɔrɔfɔsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na tuma dɔw n'o de ko binkɛnɛ bɛ to binjala nɔfɛ kɛlɛ la donc mais politique nationale ɲɛ hɛrɛ anw participera à politique élaboration na an participera baara bɛɛ la yan donc nin ye a lancement de ka don a mise en œuvre la an bɛ ala deli ala k'a kɛ hɛrɛ jamana ma. silamɛ tɔn caman ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan minisiri min ɲɛsinnen o diinɛ koɲaw ma jamana kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ a bɛna jamana dɛmɛ kosɛbɛ diinɛ faamuya cogo ɲuman o message lanceli la. jamana ye hakilina dɔ sɔrɔ gɛlɛya minnu sera a ma n'a donna ni diinɛ tɔgɔ ye k'a sɔrɔ diinɛ tɛ n'o nana ni fɛn wɛrɛ ye n'o ye mugujugu bilaw ni nimbow ni fɛn wɛrɛw ye jamana nin kɔnɔ n'an t'u dɔn donc Mali ani a jɛɲɔgɔnw y'a ɲini ka baara dɔ kɛ n'a bɛ fɔ a ma politique nationale de lutte contre l'extrémisme violent et le terrorisme o baara kɔnɔna na donc ka ɲini jamana yɛrɛ gouvernement service ministère damadɔ fɛ a bɛ 14 bɔ olu bɛɛ sen ka don a la bari n'i bɛ diinɛ gɛlɛya kɛwale n'i b'a fɛ k'a gɛlɛ a kɛlɛ donc fɛn damadɔ bɛ fɔ de ka kɛlɛ fantanya ka kɛlɛ dɛsɛ ka kɛlɛ faamuyalibaliya ka kɛlɛ ani minnu fana bɛ mugujugu ni fɛnw bila olu ka kɛlɛ et donc o baara an b'o de kulubɔkari dɔn na bi mais a baara bɛ kɛ ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ni diinɛ dɔnbagaw de ye min b'a to u ka se ka kunnafoni jɛnsɛn. a hakilina taara jamana ɲɛmaaw fɛ ani diinɛ ɲɛmaaw fɛ an'u dɛmɛbagajɛkulu i n'a fɔ Nations Unies fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛlen bɛ walasa baara in a ka se ka ɲɛ. Mouvement pour l'Union des Maliens jɛkulu ma ɲɛmaba Sheikh Aruna Sankari a n'a ka jamakulu ni Aruna Sankari cɛ bɔ ye ka ɲinan jamana ɲɛmaya ɲini a n'a ka jamakulu u ye tile fila munumunu salo kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na o sen fɛ u taara bɔ Wangolodugu u ye min ni kuma ɲɔgɔnnaw tɛmɛna u ni Mali jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ Mali jamana kɔnɔden minnu ni olu sigiyɔrɔ bɛnnen don yen nɔ yɔrɔ ma hakilina falen kɛra ɲinan jamana ɲɛmasigi kalata baaraw de kan Alhamidou Badini ani Abdoulaye Sogodogo olu de kun b'u nɔfɛ taama in senfɛ an ka jɛ fɛn minnu sɔrɔla an k'o ɲɛmada.
Tamadenw n'o ma ɲɛma ye Sheikh Haruna Sankare o bisimila la Wangolo dugu nusɔndiya ani ladala kow kɔnɔ. Suratul Fatiha kalali ani foli kɔfɛ Sheikh Haruna Sankare n'ale Mouvement pour l'Union des Maliens cɛbɔ ye kalata nataw la a ye masala kɛ n'an ka jamanadenw ye minnu sigilen don Wangolo dugu Côte d'Ivoire jamana kan ka bɛn ni lamisa ye juillet kalo tile 5 o dugusajɛ juma a taara foli bila Wangolo dugu dugutigilakaw n'a marabaw la ni k'a ka fanga ɲini bonya daw kan. Wangolo dugukanw ka fɔ la ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali cɛbɔ kalata la o k'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ni ka taa foli bila o la Wangolo dugu. O ye foli ani bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin Sheikh Haruna Sankare ma ni ka jira la k'a fɔ o b'u jɛniyɔrɔ fin kɔkɔrɔmadoli la mun b'a to kalata nata a ka se ka san sɔrɔ. An wala Wangolo yan ka mɔ yan an b'a ye mɔgɔ bɔra fɔ Mali kɔnɔ ka na fɔ ale bɛ président ɲini ni Haruna Sankare tɛ a diyara ye fɔ ka tɛmɛ ko ni diyara ye fɔ ka tɛmɛ a diyara ye kosɛbɛ a diyara Maliyɛn bɛɛ ye an bɛ Ala dari Ala ka fanga d'a ma Ala ka baara taa ɲɛ président ni wote nana an bɛɛ b'a ka poto ta an bɛ wote n'a ye Maliyɛn bɛɛ an bɛ wote fo a bɛ gagner n'Ala sɔnna. Ni taama in taa ni ka segi kɔnɔ jama bɔra ko kɔnɔkulu sirakun na ni ka tɛgɛrɛ ani kɔkɔrɔmadolikanw fɔ ka ɲɛsin Sheikh Haruna Sankare ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jawali n'o ye Côte d'Ivoire dugu dɔ ye ani Zegwa n'o ye Mali dancɛ ye. Wangolo dugu kɔfɛ an ka taamadenw y'o kunsin Kajolo yen fana jama bɔra caman yaasa k'u bisimila. Bon a nisɔndiya dan t'a la parce que Haruna ye an jɛɲɔgɔn de ye an ni Haruna jɛna Ala de kama. I b'a dɔn an karamɔgɔ Sheikh Sherif Usman Madani Haidara mɔgɔ mɔgɔ bɛ o fɛ anw b'o fɛ an ye Haruna kanu ka da o de kan n tɛ a n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen mais mɔgɔ min don danayamɔgɔ don ladiri don fɔnisere don mais anw ti a nɔfɛ fɛn na an t'a nɔfɛ fɛn kɔ a yɛrɛ jogo min b'a yɛrɛ la an b'a nɔfɛ ka da o de kan donc vraiment Haruna ye maa ye mɔgɔ bɛ se ka da la n'an nana dugu in kɔnɔ anw t'a kunbɛ ko candidat don dɛ anw b'a kunbɛ ko an balima don. Sheikh Haruna Sankare n'ale Mouvement pour l'Union des Maliens cɛbɔ ye kalata nataw la ale ka fɔ la ni wulikajɔ kun ye k'an ka jamanadenw kunnafoliya kalata nataw kun kan wa a ye weledakan kɛ ka ɲɛsin an ka jamanadenw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a ɲini u fɛ ka t'u ka kalata sɛbɛn ta yaasa k'u ka fasodenɲumanya waleya wa a ye hakilisigi kan fɔ ka ɲɛsin u ma ko ni jamanakuntigiya kalifala ale ma a b'a seko bɛɛ kɛ mun b'a to bɛn ani ɲɛtaw ka se ka sabati jamanadenw ka lafiya kosɔn. An ye nin taama in boloda walasa ka taa an ka Maliyɛnw minnu bɛ Mali kɔ kan min ye Côte d'Ivoire ye plus précisément Wangolo ka taa kuma n'u ye an ka Mali bi lahaliya min na bi ani Mali bi ka ɲɛsin élection min ma bi k'a fɔ Maliyɛnw ɲɛna Maliyɛnw minnu bɛ Mali kɔ kan ko an ma ɲinɛ u kɔ an hakili b'u la olu yɛrɛ ka président y'a fɔ o nisɔndiyara o bɔra o y'an kunbɛn ni nisɔndiya ye o y'a yira k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali candidat ka se ka déplacer ka na o kuma na o ka dugu la min ye Wangolo ye o kɛra nisɔndiyaba ye o hukumu kɔnɔna na an n'o ye masala kɛ an ka jamana in taayɔrɔ t'an bolo ni Mali tɛ o b'a sɔrɔ t'an bolo ni Mali tɛ donc ni élection ninnu la Maliyɛndenw bɛɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa élection ninnu ka se ka tɛmɛ ko ɲuman na an y'an ka projet fana f'u ɲɛna laɲini min b'an bolo k'a lase jamana in ma ni Ala ye jamana ɲɛmɔgɔya nɔgɔya an ye ne hakili la faamuyali caman sɔrɔ o la nka yan'an ka se Wangolo an tɛmɛna Zegwa an taara Pogo an taara dugu caman na yan'an ka se yen bi an bi Kajolo yan Kajolo fana an bi profiter ka Kajolonkaw bɛɛ lajɛlen fo maire n'a ka population bɛɛ bɔra k'an kunbɛn ni nisɔndiya ye nin ye sensibilisation de ye k'a ɲɛsin jamanadenw ma k'a fɔ ko taayɔrɔ t'an bolo ni Mali tɛ donc an ka jija élection ninnu o ka se ka kɛ lafiya kɔnɔ o ka se ka kɛ bɛn kɔnɔ. Ni taama in kuncɛla Bamako Palais de la Culture kɔnɔ yen Baroun Babilé n'o ye Zikiri Solo denw ye olu ka concert kun bɛ sen na concert min n'a denfaya taara ka kalifa Mamadu Ama Sankare la n'ale ye Haruna Sankare denkɛ ye. Banamba Cercle la Boronkanw fɛ yen nɔ fanga ɲini jɛkulu URD ni olu ka cɛbɔ ye Sumayila Sise ka ɲinan jamana ɲɛmaaya baaraw ɲini olu y'u ka yɛrɛmankutu baaraw nun don Boron denmisɛnw tɔgɔla soba kɔnɔna na ka bɛn kari tɛmɛnen ma mɔgɔba caman kun bɛ yen nɔ URD tɔgɔla an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada Fatumata Yaya Kane ani Seydou Ɲare olu ka sɔrɔlenw don.
Parti URD tɔndenw ani a kanubagaw Banamba cercle kɔnɔ u sɛbɛkɔrɔbɔra dimanche tɛmɛnen kana denmisɛnw tɔgɔla sofa ni o ye maison des jeunes ye Boron ani Banamba bɛ dancɛ bɔ ni kilomètre 60 ɲɔgɔnna ye ni kana u ka cɛbɔ ni o ye Sumaila Sise ni ale URD ɲɛmaa ye a ka jamanakuntigiya ɲini baaraw nun don jani baara nunu bɛɛ ka daminɛ miniti kelen tasibila kɛra ka ɲɛsi tɔnden dɔ somɔgɔ ma min ni ale miniji dɔgɔyara ka bɛn lancement yɛrɛ don ma parti URD ɲɛmaa ni o ye Sumaila Sise a ka jamanakuntigiya ɲini baaraw nun don ni kɛnɛ kan parti URD ɲɛmɔgɔw Banamba cercle kɔnɔ u ye walawalali caman kɛ ka ɲɛsi Sumaila Sise yɛrɛ ka baara bolodalenw kan minnu ni a hakili b'a kan ka olu lawaleya ni a ye san sɔrɔ. Bon comme y'a fɔ sokɔnɔjana lajɛ ye lancement de don Sumaila ka campagne lancement donc an y'a ye k'a fɔ Sumaila ye cɛbilen ta k'a kɛ directeur de campagne bon cɛbilen ye parrainage ma de ale fana ye coordinateur dɔ ta au niveau de Banamba n'o ye Musaf Jakite ye o fana ye parrainage ma ye donc parrainage don n'i y'a lajɛ c'est-à-dire a ka fangaba bɛ commune dama dama kan Boronbo la donc a yɛrɛ y'a laɲini comme déjà a coordination b'ale de bolo donc a y'a ɲini Sumaila ka lancement a kana kɛ Bɔrɔ yan o de y'a nakunba ye bi Bɔrɔ yan bon président tɔgɔ la programme bɛ mɛn kan je crois que a ka ca pilier 5 de don mais an ye an banba mɛn kan bi min bɛ anw concerné yan o ye ka taa école ko la école ko a jirala k'a fɔ n'i y'a jateminɛ k'a fɔ bi musomaninw ka école la don ko problème de don bon dugu janyaw b'a la fɛn caman b'a la mais a y'a jira k'a fɔ ɲinan a b'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ ni ala y'a kɛ nin y'a garijɛgɛ dɔn k'a fɔ a kɛra président ye donc a bɛ hakili to école dugu o dugu a bɛ école kelen k'a ye a dɔgɔyalen kɔni ye classe 3 ye. Banambakaw ka fara parti URD ɲɛmɔgɔw kan u bɛɛ lajɛlen ye u ka nimisiwasaw yira ka sanga ni u ka ɲɛmaa ka nin baara bolodalen ninnu ye o bɛɛ kɔfɛ u tilala ka weleda kɛ ka ɲɛsin u ka cɛbɔ ma ni o ye Sumaila Sise ye wele min bɛ a ka nin hakilina bolodalen ninnu lawaleyali ko fɔ ni a ye san sɔrɔ. Bon hakilila min y'anw bila ka Sumaila sugandi o fɔlɔ ye mun ye an bɛ don min na komi bi mɔgɔ n'i bɛ ko kɛ i man ka k'i kun fɛ a ka programme an ye programme lajɛ k'a to k'a fɔ ale de bɛ se ka jamana in lataaɲɛ n'an ka bɛ se ka jamana in lataaɲɛ a ka programme bakuruma 5 in kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ anw minnu bɛ burusi kɔnɔ yan an ka fanga ye fɛn min ye o ye sɛnɛ ye donc sɛnɛ fɛn caman b'a kɔnɔ sanko a bɛ ka budget min yɛrɛ voté o kama k'a bɛ tracteur hakɛ mun san donc anw bolo o ye fɛnba ye min bɛ se k'a to anw sɛnɛkɛlaw bɛ se ka danaya d'a kan kalan fana o b'a ka programme la o kalan n'i y'a min ɲɔgɔn Sénégal n'i kalanna i bɛ se ka sɛnɛ lawaleya o b'a kɔnɔ n'i y'a min ɲɔgɔn kalankana tɛ ɲɔgɔn sɛnɛkɛla tɛ a k'a sɔrɔ i farikolo kɛnɛman b'i kan donc kɛnɛya o bɛ programme dɔ k'a jira k'a fɔ dugu o dugu ou bien commune o commune ni dɔgɔtɔrɔso ka kan n'a nana a bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso d'i ma cogo min na. Sumaila y'a ka programme an bɔra k'a ka programme fɔ sisan a bɛ min kɔni ɲini a fɛ a ye layidu min ta a kɛ hakili to layidu ninnu na parce que hadamaden ye layidu ye juru de ye mɔgɔ la bon n'i ye silamɛ ye hɔrɔn n'i ye kuma min fɔ k'i jija a ka waleya bon an kɔni farala Sumaila kan parce que an dalen don a la parce que an ye san 5 kɛ ɲɔgɔn fɛ opposition na o kɔnɔna na an ka kan ka min an jɔyɔrɔ ye min ye faso ko la an y'a kɛ bon fanga ɲini kuma sera donc an b'a ɲini n'ala y'a kɛ an garisɛgɛ ye n bɛ ala tanu n'an m'a sɔrɔ yɛrɛ fana o tɛ an bɔ fasodenyɛ na o t'a to fana an kan ka min kɛ faso ye n'an t'a kɛ donc an bɛ ala deli élection yɛrɛ a ka kɛ hɛrɛ kɔnɔ. An ka laɲini ye mun ye ni Sumaila sigira n'an b'o ɲini a fɛ o de ye a k'an ka kɛnɛya sabati ka baara ɲini ka di anw musow ma o tuma an n'an ka denw ka baara jɔlen ɲini an ye a k'i hakili to an ka baara kow la halisa ne b'a ɲini musow fɛ u bɛɛ ka voter Sumaila ye walasa a ka fanga sɔrɔ n'a ye fanga sɔrɔ a k'i janto an na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Banamba cercle jɔlen don a kan k'a fɔ ko u na u seko ni u damayiraw bɛɛ kɛ cogo min na Sumaila Sise ka se ka san sɔrɔ yɛlɛma ka don ɲɛtaga koɲɛw la. ADP Maliba cɛbɔ Aliyu Bubakar Jalo ale ka yɛrɛmangutu baaraw nun donni kɛnɛ sigira sen kan Sokurusi kɛnɛ na Bamakɔ hippodrome na sigida 2nan kɔnɔna na ka bɛn sibiri tɛmɛnen ma. ADP Maliba tɔndenw u kanubagaw u bɔra kana caya kɛnɛ in kɔnɔna na ka fara mɔgɔba wɛrɛw camanw kan. Fatumata Yaya Kane ani Seydou Ɲare olu ka sɔrɔlenw don.
Fanfare national ka folikan dumanw ka fara ADP Maliba kanubagaw ni a lafasabagaw ka tɛgɛrɛfɔkanw ni u ka nisɔndiya walew kan. O de kɛra ka u ka ɲɛmaa kunbɛn hippodrome sokurusi kɛnɛ kan ni ale ye cɛbɔ ye ADP Maliba tɔgɔ la jamanakuntigi kalafili nata in na. Baara ninnu bɛ daminɛna ni hymne national dali ye. Lajɛ in yɛrɛ bɛ don kadara min kɔnɔ ADP Maliba ɲɛmɔgɔ ni o ye Aliou Boubacar Diallo ye a ka kanbɔli jamanakuntigiya ɲini nɔfɛ o ɲɛbila baaraw nun doni ye ni o bi wele ko lancement officiel de la campagne présidentielle. A kɛnɛ in kan jamana in maaba caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ka se politiki ɲɛmɔgɔw ma. Aliou Boubacar yɛrɛ ka kumakanw bolila fɛn caman kan k'a sabu kɛ a ka kumakan dɔw y'a yira k'a fɔ ko jateminɛ caman kɔfɛ gɛlɛyaw kan Mali bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ ko o de y'a kɛ a y'a kanbɔ jamanakuntigiya ɲini nɔfɛ cogo min na a na fɛɛrɛ sɔrɔ o gɛlɛyaw la. A ko ni Ala ye jamanakuntigiya nɔgɔya ye ko fɛn min ye bɛn ani basigi ye ka se politiki faamucogo sira ɲumanw ma ko a na fɛɛrɛ ni dabali kɛ o ka don Mali jamana kɔnɔ. A da sera sɔrɔ siraw koɲɛw ma ko a jɔlen do jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ min bɛ nin gɛlɛya ninnu wulili ko fɔ wa ko nin gɛlɛya ninnu wulili bɛ a ka layidu talenw na. A ko fɛn min ye danaya sabatiliko ɲuman ye jamanadenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se u ka ɲɛmɔgɔw ma ko fɛɛrɛ ni dabalina tigɛ o la ko a miirila kosɛbɛ ni jamanadenw ka gɛlɛyaw ye kɛrɛnkɛrɛnneyana musolakaw ni denmisɛnninw kɛnɛyako ta fanfɛlaw na ani ka se u ka gɛlɛya wɛrɛ camanw ma. Fɛn min ye denmisɛnninw ka baarako ye ko a hakili b'olu bɛɛ kan. A da sera gɛlɛyaw ma fɛnɛ minnu ni o ye denmisɛnninw ka tungafɛtaga banbali ye tungaranke minnu bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ ko hakili jagabɔ caman kan ka kɛ maliyɛn tungaranke gɛlɛyabagatɔw ka koɲɛw kan. A ko fɛn min y'ale aminankoba ye bi kosɛbɛ baarakɛbaliya min ni o fanga ka bonya kosɛbɛ ko baarakɛyɔrɔw caman na dayɛlɛ dɔgɔtɔrɔsow pɔnw bɛ o la ani sirabaw. A da sera fɛnɛ lakanan sabatibaliya Mali jamana kɔnɔ ani ka se baloko gɛlɛyaw ma ani gɛlɛyaw Mali kalanko binakun kan. Aliou Boubacar Diallo kɛlen kɔfɛ ka ɲɛfɔli kɛ a ka baara bolodalen ninnu kan. A tilala ka bonyamasegin foliba kɛ ka ɲɛsin ɲɔrɔn shirifukɛ ma ni o ye Mohamed Bouye Aïdara ye. A ka danaya tali la ka da a kan ni o bɛ ale kɔkɔrɔma doni ko fɔ jamanakuntigi kalafili nata in na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ADP Maliba ka wulikajɔ fanbaw ɲɛsinen don bɛɛ ni kelenya ani hinɛ ɲɔgɔnna koɲɛw ma. A kɛnɛ in kan an ka seko ani dɔnko tigilamɔgɔw tun bɛ yen. Jɛkulu min ni o bɛ wele ko Daraki ɲɛta olu ye sigi kɛ ni mouvement Mali anw fasoba o ma ɲɛmaw ye sigi in kuma ɲɔgɔnya a bolila fɛn min kan degun ani haminako min bɛ sanubɔlaw kan ka se ka masala kɛ olu kɔlɔnw kan. A kɛra ka bɛn tarata de ma Badugu jolibakaw fɛ yen nɔ mɔgɔ caman kun sera ka kɛnɛ in lasɔrɔ. An ka jɔ an ka sɔrɔlen ninnu Najatata Ture ani Abdoulaye Sogodogo olu de ka sɔrɔlenw don. Sanubɔlaw ka ni lajɛrɛba min bolodalen filɛ ni laɲini kelen dɔrɔn de b'a la Daraki ɲɛta tɔn ɲɛmɔgɔw ka fɔ la n'o de bɛ tali kɛ ka hakilina jakabɔ kɛ u ni mouvement Mali anw fasoba ni ɲɔgɔn cɛ yaasa gɛlɛya minnu n'o b'o olu kan u ka baara taabolo kɔnɔ ka se ka o gɛlɛyaw wuli yaasa ni kura bɛ se ka fiyɛ u ka baara kɔnɔ u ka ɲɛtaga siraw kan ni ka labanna ka wele bila ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ ma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a k'i sen don olu ka nin gɛlɛya ninnu wulili la gɛlɛya minnu ni furama ɲini a la a laban bɛna kɛ waleya ye min n'a bɛna dɔ kɛ baliya caya Mali jamana kɔnɔ kokura. Mouvement an fasoba sigila pour que ka jamanadenw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ gɛlɛya mun b'u kan hami min b'o la jamana bɛ se ka développer cogo di an k'an da don o la an k'an sen don o kow la nin ye an balimaw de ye minnu ka baara ye daraki ko ye donc nin kɛnɛ in degun mun b'o kan mun b'a an fasoba y'a kanu ka gɛrɛ o la ka kumaw fɛ bɛɛ lajɛlen ka faamu k'a fɔ ko kɛlɛ foyi tɛ jamanakuntigi a n'a ka jamanadenw cɛ kuma dɔ hakilila mun bɛ jamanakuntigi yɔrɔ ani hakilila min bɛ jamanadenw yɔrɔ kuma dɔ o de bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔɔni donc fɛɛrɛ jumɛn bɛ sɔrɔ pour que hakililaw bɛɛ lajɛlen ka se ka bɛn kelen ma donc mouvement in nana kɛnɛ in kan k'a ɲini darakitigiw ka fara ɲɔgɔn kan donc u yɛrɛ ɲɛfɔ u ka baara yɛrɛ ye fɛn mun ye jɔnjɔn u ka dɔn o fɛn mun to u ka baara la o fana ka dɔn kɛnɛ in kun sigila o de kama. Dari baara in o de y'an ka baara ye bi an bɛ ka balo a la n'a fɔra ko an k'o jɔ an t'a dɔn an bɛ baara wɛrɛ mun kɛ bilen quoi. O kuma de fɔtɔ de jama ye an k'a faamu parce que ngalon de dalen don an la mun ni tiɲɛ bɔlen don tiɲɛ tɛ u b'a fɔ an bɛ ba gere ka n'a sɔrɔ n'i y'a lajɛ an don ba kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ b'a dɔn hali minnu tɛ darigiba la an bɛ ba seli kulun bɛ gara bɛ ta ba kɔnɔ ka na n'a girin kan de an b'a kun hali n'a dan n'o kelen ma n bɛ da o kelen ma o nkalon kɔnɔ na o ye nkalon de
anti bagiri an bi basi indi ka fere déjà n'a ye baara jɔ aw ko an kana taa jamana kɔfɛ an kana sa kɔgɔ ji la an ka to an ka jamana kɔnɔ an ka baara an ka balo an yɛrɛ kan est ce que n'a ye ni baara jɔ o tuma an ka taa mun kɛ an ka taa suyɛli kɛ an ka taa jamana bɛ cogo min degun mun b'a la bɛɛ b'a dɔn. Mouvement Mali anw fasoba a ɲɛmɔgɔ kun bɛ nin kɛnɛ in kan a ka kɔrɔfɔw la a y'a yira k'a fɔ a bɛna jɔyɔrɔ fin togoya min na kɔrɔfɔ minnu n'olu lakalila nin kɛnɛ in kan sanu baaralaw fɛ nɔgɔya bɛ se ka don olu gɛlɛyaw la togoya min na mun kosɔn ni olu bɛ se ka kisi togoya min na ni ka fara sanu baarakɛlaw olu ka ɲɛtaga sabatili kan ani u sangona kow dili u ma ka sanga ni u ka baara kɛtogoyaw ye. Anw ka kuma min bɛ ka cari Mali kɔnɔ bi ko an bɛ ka tiɲɛni min kɛ ka kalon da anw na anw tɛ se ka sigi fo anw ka kuma ka an yɛrɛ jɛya an sɔn tɛ min ye an bɛ kuma o kan alhamdulillah hali ni président tɛ kɛnɛ kan mɔgɔw bɛ yan minnu bɛ se ka kuma in lase a ma o la président ka taama kɔnɔna la a taara Kangaba u ye fɛn min fɔ président y'i ye o tɛ fɔ dutigi si ɲɛna i ka sigi k'o lajɛ diɲɛ ko jamanakuntigi o la jamanakuntigi kɔlɔsilen don mɔgɔw fɛ min ni jamanadenw tɛ kelen ye n'a fɔra tiɲɛni dɔ bɛ ka kɛ jɛkulu dɔ fɛ a ka jamana kɔnɔ a tɛ se k'o to ni a m'o lajɛ donc an y'a mɛn k'a fɔ ko an ka baara ye ko a bɛ jɔ o la a sera an yɛrɛ kana kuma ka an yɛrɛ yira a kan ka kumakan lamɛn. Inshallah baarakɛlaw ye fɛn caman fɔ parce que baarakɛlaw y'a yira k'a fɔ nin kɛnɛ in kan o y'a yira k'a fɔ a fɔla k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ ni baga dɔw ye baga minnu ni sɔli foyi t'a la baga juguw don diɲɛ kɔnɔ ni maa si tɛ jɛnɛ ye a ka utiliser i ka jamana kɔnɔ o t'olu ka baara kɛ minɛn dɔ ye wa u t'a dɔn yɛrɛ baarakɛlaw y'o fɔ baarakɛlaw y'a yira tuguni k'a fɔ saya mun bɛ fɔ ko jɔw filila ka mɔgɔw su bɔ ji la olu tɛ o fana kalama yɛrɛ donc ne hakili la nin ye fɛn mun b'a la ni jamanadenw baarakɛlaw yɛrɛ ani fanga sigila ka kuma o pɛrɛlen don fana laɲini minnu bɛ fanga bolo baara ka kɛ ni fanga hakilila ye o pɛrɛlen don fana kama ne dalen don a la fana ni faamaw ye nin kibaruyaw sɔrɔ ni ala sɔnna ni baarakɛlaw bɛ bɛn ko la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in sankɔrɔ taara ni ɲɔgɔlɔnbɔ ye min n'a kɛra sewa yiriba fɛ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ sanni ka sɔrɔ k'a bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kun cɛ Musa Fɔnba ka sɔrɔlen don an ka jɛ an ka lamɛn. Konowari jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara kɛlen kɔfɛ ka gouvernement ti tarata tɛmɛnen gouvernement kura sigira sen ka yɛlɛmaba kɔni ma don min na barisabu ka d'a kan a yɛrɛ ka fanga ɲini dɔ ni o ye RDR ye o dankɔrɔbaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔko kura kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiri ɲɛmaya bɛ maa min bolo ni o ye Amadou Gon Coulibaly ye ani Ahmed Bagayoko ni ale ye surasiya minisiri ye Marcel Amon Tano Konowari ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ minisiri fo ka taa se Kanja Kamara ma ni o ye kalanko minisiri ye dugumakala ni camancɛ kala Alassane Dramane Ouattara maa minnu ye PDCI fanga ɲini dɔ maaw ye gouvernement kɔnɔ ni o ye Henri Konabe ye ka fanga ɲini dɔ ye ni olu jɛn bɛ ni a ka hakilina ye k'a fɔ PDCI ni RDR ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ fanga ɲini dɔn belebele kelen ye olu maaw ma minɛ tora gouvernement kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ko bɛna Kwasi Adjumani ale yɛrɛ ye maa ye PDCI kɔnɔ ani maa tɔw bɛ kɛlɛ la bawo PDCI tilan bɛ fila ye minnu ko ko an tɛ fara fanga ɲini dɔn kan k'a fɔ ko fanga ɲini dɔn kelen bɛ sigi senga fo jamana kuntigisigi kalataw ka tɛmɛ fɔlɔ san 2020 anw ye Alassane Dramane Ouattara n'a ka RDR dɛmɛ k'a kɛ ka jamana ɲɛmaya sɔrɔ san 2010 o kumana a ka mandat fila bannen a ka kan ka anw de fɛnɛ PDCI lakaw dɛmɛ an yɛrɛw ka jamana ɲɛmaya sɔrɔ n'o bɛ kɛ o ka kɛ n'o tɛ kɛ an tɛ fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ maakura min fɛnɛ dun na o ye Eugène Awele Aka ye ale kɛra kɛnɛya minisiri ye maa minnu ye Konowari politiki bina k'u jateminɛbaw ye olu y'a yira k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ka nin gouvernement kura in a dilanbɛ hakili kunjɛ mɔ min bɛ se ka to ani maaw bɛ se ɲɔgɔn faamu a ka politiki nasira hakilinaw waleyali la bawo gouvernement kɔrɔ kɔnɔmaw kun ye maa 30 ani maa 4 ye nin ze in dakɛn bɛ 41 ye minisiriw ni secrétaire d'état b'o la dɔw fana y'a yira k'a fɔ hali bi Alassane Dramane Ouattara ma fara Henri Konabe la k'o fɛn min b'o sɛmɛndiya Thierry Tano o ka ye hali bi gouvernement kɔnɔ minisiriya la a sidɔn bɛ Alassane Dramane Ouattara fɛ k'a fɔ o ye Henri Konabe masurunama kɛrɛnkɛrɛnnen ye o kumana hali bi daw yɛlɛn bɛ Henri Konabe ye a bɛ se ka sɔn a ka laɲini mɔ u ka fanga ɲini dɔw filaw kɛ kelen ye ka bɔ RDR ko ni PDCI ko la bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ jakuluba kelen kɔnɔ.
maa minnu kuma fɛ ka furanjɔrɔ ka fɔ jaso san 2015 septembre kalo la Burkina Faso jamana kɔnɔ ni a ɲɛkun kun bɛɛ Blaise Compaoré ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen régime de sécurité présidentielle RSP ɲɛma général Gilbert Diendéré bolo n'u ka kiiri da yɛlɛn bɛ bi daw bɛ ka labila bawo major Elwa Badiel ale ye maa ye min zengun bɛ ka fɔ jaso in na a ka tɛgɛrɛ ni telefɔni o sɛgɛsɛgɛlen ye seereyaw di ka fɔ maa o maa sen yera ka fɔ jaso in na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Michel Kafando furanjɔrɔ fanga ɲɛma a n'a ka ministre ɲɛma Yakuba Isaac Zida minɛni ka taa ni u ye ko wari ciw bɛɛ lajɛlen mɔ ka bɔ Burkina Faso jamana kɔ kan kabini kuma in bɔra kiiribulon kɔnɔ siganama ninnu ka lakana tigilamaw kelen y'i can k'i jɔ ko nin ye kuma kura ye denkura don ngɔyɔ la Gili Kande dalakaw minnu dara k'olu sɛbɛ k'u kɛ gafew ye ko nin da kɔnɔ fanji fɛ ko nin ye kuma kura ye kiiribulon kɔnɔ o kumana jamana tɔgɔla kiiri ɲɛma min wele ko procureur ale min ye da sɔrɔ ka nin fɔ ko sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu dɔ de ye o jaabi di olu mɔ k'a b'a ɲini kiiri ɲɛma procureur fɛ o sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu in n'i bi baara daminɛ i b'i siɲɛ ni o ye k'i kale k'a fɔ i n'a baara kɛ jɛlenya la o kumana ko sɛgɛsɛgɛli jɛkulu in a ka kalanniw a n'a y'a siɲɛni min kɛ n'o ye prestation de serment ye ko fɔ na ka kɛ ni o ye kiiribulon kɔnɔ nka procureur ni o ye jamana kiiri ɲɛma ye kiiribulon kɔnɔ jamana tɔgɔ la o y'a yira k'a fɔ tile fila k'a fɔ jaso kɛlen kɔfɛ général Gilbert Diendéré ni a nɔfɛmaw fɛ maa min kun bɛ ko yɛrɛ bolodacogo ɲɛkun na général Gilbert Diendéré tɔgɔla ni o ye major Elwa Badiel ye ko wari cira mɔ ko no warikaw ka nɛgɛjuruku bɛ sira dɔ fɛ procureur y'a yira k'a fɔ sous-officiers minnu kun bɛ a nɔfɛ chef wari 1,000,000 ani dalasi 100,000 ni kunkanfɛn k'o cira u caman mɔ a bɔra kɔnɔwari yanfan fɛ maa min ka nɛgɛjuruku bɛ fɛnɛ na k'o ye Karija Watara tɔgɔ dɔ ye wa don min na kafo fɛnɛ bɛ jaso maa ninnu fɛ septembre kalo la san 2015 u ka telefɔni pisi numéro 3 minnu min ye 00 kɔfɛ k'o ye 225 ye k'o ye kɔnɔwari ɲɛbila numérow ye adjudant chef major Elwa Badiel a ka dantigɛliw la a ma sɔn k'i da se ko in mɔ wa ɲininkali ko in na a y'i da k'a bonbo fana ye a ko fɔta tɛ e bolo nin yɔrɔ in na kiiribulon kɔnɔ sergent chef Roger Kosube ni maa dɔw kɛmɛ k'ale jateminɛ k'a kɛ général Gilbert Diendéré yɛrɛ ka ciden ye o y'a yira k'a fɔ major Elwa Badiel ye telefɔni pisi dɔ di olu mɔ wali kelen ale mɔ min kun ye ko nin wari telefɔni pisi ye wa k'u kun kan k'u ka kafo jaso baara bɛɛ lajɛlen kɛ ni o telefɔni pisi de ye u man ka weleli kɛ ni pisi wɛrɛ ye. Khalifa Sall farafina tile bi yanba jamanaw ka tɔ ka kiiribulon kɛlen kɔfɛ ka Senegali jamana ɲɛmaw jaki kiiri tigɛcogo la a kunka bebe na Khalifa Sall ka lapasabaw kɛmɛ ka wuli kajɔw dabɔ bawo kiiri kunfɔlɔ min tigɛra n'o y'a jara k'a fɔ a jakilen don u ko k'u ma jɛ n'o kiiri tigɛcogo ye wa farafina tile bi yanba jamanaw ka tɔ CEDEAO fɛnɛ kɛmɛ k'o fɛnɛ sɛmɛndiya u bolo bi ni tiɲɛ dili ye u mɔ o kumana u ko min ma ko procès en appel n ka kiiri jatigɛra ma jɛ n'a ye o dayɛlɛla ntɛnɛ nka dayɛlɛ o dayɛlɛ a bi laban ka dulon barisabu ka da ka min ye faamuyaw ye olu ti sɔrɔ kumaw na Khalifa Sall ka lapasabaw n'a ma ɲa k'a fɔ ni kura fiɲɛ bɛ u la CEDEAO ka kiiribulon fɛ bi u kɛmɛ k'a jira k'a fɔ fiɲɛ bɛ yɔrɔ caman na o kumana anw tɛ se k'an da don kiiri la o fiɲɛw ka fɔ a ka dulon fɔlɔ tarata tɛmɛnen ta sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyara fɔ kiiri ɲɛma ni o ye juge Demba Kandji ye ale dimine ye tabaliba bugɔ a ma ɲa min kɔ a labana ka wuli ka bɔ ka bɛɛ sigilen to kiiribulon kɔnɔ bawo o y'a sɔrɔ Khalifa Sall nɔfɛma minnu n'an bɛ kiiri lajɛ olu bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye a ma se k'olu dadi bagabagaw bɛɛ kɛlen kɔfɛ n'a ma dade a bɛ labɔ diyagoya maaw ma se k'u dadi lapasabaw yɛrɛ dama fɛnɛ ye ɲɔgɔn mafiɲɛya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana ɲɛmayaso ka lapasaba ni o ye Yerim Thiam ye o y'a yira k'a fɔ Khalifa Sall a n'a nɔfɛmaw kɛn bɛ ka fɛn minnu kɛ kabini daminɛ k'o de kelen de don u t'a fɛ kiiri yɛrɛ ka tigɛ yɛrɛ wa k'o laɲini de bɛ ka kɛ u fɛ ko wa ko fɛn min y'ale kɔnɔ wa ko lapasaba minnu bɛ Khalifa Sall la n'olu kan ka kɛ baara ɲɛdɔnmanganaw ye k'olu fɛnɛ kɛn bɛ kalontigɛlaw ye o yɔrɔ bɛɛ Khalifa Sall ka lapasaba dɔ ko maître Jacobo Wiske o ko maître Yerim Thiam mɔ i ko ne kalontigɛla n tɛ jɛn n'a ye n b'a fɛ i ka yafa ɲini o yɔrɔ bɛɛ o y'i sara kiiri ɲɛma la ni o ye juge Demba Kandji ye o kun mun ne m'a ɲini fɛ kiiri ɲɛma jamana ɲɛmayaso ka lapasaba ye mafiɲɛya ko n kalontigɛla a ka yafa ɲini kiiri ɲɛma ko o se tɛ n ye k'a fɔ k'a ka yafa ɲini fɛ a kɔni balala na a ka bɔ maa da maa min ye jamana lapasabaw ka jɛkulu ɲɛma ye ni o ye Batoni ye ko in kɔni gɛlɛyara ka se kisa la kiiri ɲɛma sina k'a ka diligiba gosi ni ka taa ka maaw sigilen to kiiribulon kɔnɔ
Boko Haramu bamanji jakulu kungengume ka demiseni ngeme ani beshege ani sabadeta ubila masimbe wogobe ka bo abulu nyeseregena ni tomba Nations Unies ka bulu fara me nyashine do demiseni ngumo ni oye UNICEF ye oye korafo inzemendia Nigeria akera Nigeria duba mina oye maiduguri demiseni nzegesegele ko fe ka ye ka fo Boko Haramu aka hakilina te ula ka fo ubisonga ke bamanji mo chela do na taula ubela jele sera ka labla ode ko so nyeseregena ni tomba Nations Unies ka bulu fara imi nyashi me demiseni ya ko mo ni oye UNICEF ye oye wale nyuma no bolike ka nyashi Nigeria sura siamo ni zei nonde atoko chiembe kusebe ka fo Boko Haramu kelela abeka danza ko keni hadama de nyaburuja wale uye jateminati ke mo fa chuko ula do ya rubi fa bita soro luye manana masumane unye ngako ni zei ko Nigeria sura siya keme ka barabake kuna funu ya yera ka fo kabene samba fla ane konondo kana se bimo Boko Haramu bamaji jakulu aye musumani ni chemani bayire ka udeta kudo akakulula chemani nunu mike kelekela uye musumanu olube jako ya furu wale kele kolu kuma yelemani ku ke furu mbarani ye mo chela abrele galo temene UNICEF kunya jira ka fo demiseni bakele nyona o demina na Boko Haramu fekata na ye kabini samba fla anita nizaba Ode be dansigi ke bi bamananga kuna foni solo na munu sira ka faranyonga kabenini kumanyi kuna fundi so nyomo ka sofe kala si auma au ni chia kwa nyima dalula au kambene ala sonama